ko kan kibaruya o kunu ni kuna siningo minye mwe norian konna na ya misaka fo basigi nana ni wati na detra dormuzi yere dairali kungara ka se ka keni bengami gun sorolai Trump yera ira saka fo koni minye ni wati na kele joy ni iranga usona ku ka nuclear ko koni ko tono madanu luye koni ala sona ko be kele bani ye sigi mi mesena Pakistan ga ovei ya ira sako sigi repma o jole do folo detra dormuzi ale kunda la ale minye ko nyere na fama ore bibina kelere ile manaka bo ko bela jele na falai anyine na irana ga mashum bela jele ngo peu amika keleke detra dormuzi de la sisa wala sami États-Unis ale anyine Israël fait ko shirwere fo kana taka nyeshi Liban fama mano e Beirut ye ya sa beni kele abina tugomina detra dormuzi da ile mingala teleflani na falai o ya to sa minye dollar bisegi ani woloflai taji ale tsonga na jiginga ko yi bato ba fla nyango olusra ka lingila nga ka munumunu salo ke nga kunungo ka se biso mara na yi iranga ya ira ku yoro datugutugu ni falai ka so ya ke munye komi America unye ku kala ka ta kangaranda detra dormuzu dawlo mununa ku ko lu kangara wuli ka boy pew ya sa bato munume nubi dulu ka fafe ka saka boli fana ke no yala minye ni wali ay ngoni ya kala no fongo nyongo bi ni fongo nyongo mi no kuma de be sera bi so ma na sa ma chama ya ira sa kuku jija ya sa bengam kuma mesena alamsado barabla la yoromi akaseka ta akaseka barake America nga jamana kuntigi no Donald Trump ye akoko ale kolma nyini Iran fe sa na ba fe ngo nga bampeu ulu konimbe mi no fe uyuka Iran no mi be no baloko lo kanye ukaseka o sanga ko duluma uluka chano ye Ameriki mi de droit dormuzuko ye aya ira saka ko no daele la bato uluka saka sigi senga nga iranya ira saka fo ale ba daele falai nga ka daele li ganzan tere mama bi teme bi dodi ulu yo ofana ko ga fere wala sa minye de droit dormuzire kon is daele li na datuguli ni bela jile falai ko fo mawka bit le kono sabla pmo be sena iranga ka wolo masri tabaga ministry ira saka fo o minye datuguli nye ko mawka bloku na ka fo ko atna kuntalat na jan sabla bato munumbe nulu nana kana tajita uluka boli e jagu yae ngalu kangara no mina sa karanga damu numbe bini America kala no kulu tugu mawka munumunu ni o ga sega no ya kwaji kan tugo mina ko ube ko de nyini minye iranga ka wasablo nyemai Mamer Bel Castif alea ira saka foko kiwara munu fora ka foko America ulu bena uga iranum soro likola koko tagatai ufe ko te chebi o te chensini kuluma jeno ye wa utnana jeno ye fana sabula o tsaka ke kuma ete ko min benga musaka soro ola mi ye secretary general mun sigile no sa kwaju yere la kolosilu ko na o ya ira sako bato ba fla foka ta se ba muga ma kulu ko sara ka munumunu salo ke ko ba muga nyango ko ko kun glono no golfu persiki ale ko na ka so ya ke kele yi na mi America onye kulu na grente fara grente ka sabula ma ka munumunu salo yoro munumbe yanu ka do detroit re ko na ko ulu yota ko ke uchoko yoro mi kata marafa osigi ko fuko wuli ka boy non te mi taji songo ko aso libe geleya Donald Trump ya ira saka foko America ngoni tana son fio mi Israeli aka kele kurata ka nyesi libama ko koni node do ulubo o kele koni jo na mi bara to e sa ko tlen konana una fo saka soka bange bara saka soro tugumna ma chama ngoni kabana gwaro no falai yasa mi marafa kana tatuguni uya ira sa koni ala sona manala makoreke ndene nata ubesonga bara udamine sika fo America aleni iranga ni nyanje nyengwe nga ma chama njula no bika ira saka fo komi Israeli ale koni ngalo ka wulika jominge ni ale te fe fio kelenga ban ka sababu ke aleni Hezbollah muamunu me nyana ale keno ka se soro uluka nga mawya ira saka fo ko kon mega dugoke koni ala sonama mi bara nye asono ga busonga na ndene na taina yano chasa ira ale mo ngalo ka pangulu jigi keno bela jile datuku ka yulu daele kabini fewre kalo tile mugani segi no kara kalenda minaliye fo kana sen wati masa o ngalo ka yoro nu datuku Trump ya ira sa ko mi iranye ale tana jawu ya fanga ta ganyesi ama wa tana so fana ka fanga ta ganyesi mauma detroit dormuzu daele le benga en kona ka foko abesaka fenge ko nga ko mi ye ni bema soro Trump ko mugu talibe ga jago ay fa wara fe fana America nga bato ba munu be bi no lu ko ajika munu na no le keleke bato ye ulu tama ga ta non vombo mi ko ajiblema o kere falala
canal de Suez n'a laminu bɛɛ lajɛlen na u y'a yira sa k'a fɔ ko ni bateau ninnu kɔni bɛ linkilanga la ye a bɛɛ lajɛlen ye américain ta ye a la belebeleba yɛrɛ o ye George Washington tɔgɔ dalen don min na o yɛrɛ bɛ k'i ɲɛsin Iran ale fanfɛla ma. Wall Street Journal maaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye bɛnkan min kan ka sɔrɔ États-Unis ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ ko ni Ala sɔnna a ma ko détroit d'Ormuz kɔni ko bɛ sɔn ka nɔgɔya la ko sabula fɛɛrɛw sɔrɔla o la maa minnu tun bɛ sigiɲɔgɔnya la sigi ka fɔ la fo ka taa se alamisa tɛmɛnen in ma k'olu ye fɛɛrɛ dɔ sɔrɔ o la fɛɛrɛ min kan ka da yira jɛkulu filaw bɛɛ lajɛlen ka sɛgɛsɛgɛli ɲɛmaw la ntɛnɛn don o bɛna kɛ Pakistankaw fɛ yen Américains yɛrɛ y'a yira sa k'olu ni Iran tɛ se ka ɲɔgɔn bila tan cogo la ko fo u ka bɛnkan sɔrɔ u ka maa mafalen caman y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Américains yɛrɛ ye nin ko in n'Ala sɔnna a ma ntɛnɛn ko bɛ sɔn ka k'a barabila fɔli ye bɛnkan bɛ sɔrɔ Pakistankaw ka premier ministre ale y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛ foli ta ka ɲɛsin Donald Trump ma k'o bɛ ka kuma minnu fɔ nin waati na k'o bɛ taa kɛlɛban sira fɛ o hukumu kelen kɔnɔna na sa arabu jamanaw ka jamana tɛ sira ɲɛnabɔ minisiri Turki ta Pakistan ta Arabi Saoudite ta ni Egypte ta olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛ la lajɛ min b'a to sa min ye baara minnu ka sigi sen kan bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ cogo bɛ se ka kɛ cogo min na an taliyakaw fɛ yen wa u ka kuma fana ye tali kɛ u yɛrɛ fana ka lakana ko ta nasiraw olu la min ye Américains ka trésor ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko G20 jamanaw u ka fɛɛrɛ caman sigi sen kan yaasa gɛrɛntɛ bɛ se ka ta ka ɲɛsin Iran ma cogo min na ko n'o tɛ ko Iran kɔni bilama k'olu kelen tɛna se ka a gɔndɛrɛ ni ɲanginiw ye États-Unis kaw fɛ yen fana maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko Donald Trump k'a kan ka bɔ fanga la sabula k'a ye waleya min kɛ nin ye tɔgɔ tiɲɛ don lagosi don ka se Amérique ma kɛlɛ in kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen k'olu ma foyi faamuya a la o waati kelen na sa Trump yɛrɛ kanuba n'a lafasabaw olu ko nanzarala jamanaw bɛ nin kuma ninnu bɛɛ kɔfɛ ko n'u m'u kɔlɔsi coupe du monde nata ko nanzaralakaw ka ɲɛmaw k'u tɛ se ka se olu fɛ yen dɛ ko fo n'u taara Canada walima Mexique ko n'o tɛ ko États-Unis dun la ti minnu bɛ kɛ yen ko n'u tora u ka nin kangaran kuma ninnu na ka kuma mugu ta ka ɲɛsin États-Unis ma k'u bɛna olu sɔrɔ o ɲɛ Turki jamanakuntigi n'o ye Recep Tayyip Erdogan ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kan ka i fara ɲɔgɔn kan yaasa kɛlɛba min bɛ yen bi marifa min jɔlen min don k'o ka sinsin kosɛbɛ États-Unis ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan ko nka ko ale ɲɛ bɛ Israël bolo ja la ko b'a fɛ ka bɛnkan ninnu k'olu latiɲɛ k'olu tiɲɛ Antonio Guterres n'ale ye diɲɛ seleke naani tɔnba ɲɛmaa ye a ko bɛnkan mun sɔrɔla Liban ani Israël ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛ foli kɛ o la ko nka k'u k'u sinsin o de kan kosɛbɛ n'o kɔni ma wuli min ye Iran ni États-Unis ta ye ko sɔnnɔgɔya bɛ sɔrɔ o la Guterres y'a yira sa k'a fɔ ko olu bɛna fɛɛrɛ bɛ sigi sen kan maa minnu bɛ nin cɛ kuma ɲɔgɔnfɔ ninnu na sa kɛlɛba ninnu ɲɛbɔlu la sa Pakistankaw fɛ yen ko ntɛnɛn don k'u yɛrɛ na wuli ka jɔ caman kɛ yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min kɛlɛ in bɛ se ka nɔgɔya cogo min na fala ye an yɛrɛ fɛ yan sa